Tene juin kalo tile 23 sanba 2025 DMS TV channel muso onichi oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kan bagana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen sananga dasi an bi kunnafoni baw mani ka olu da aw kulo kan an bɛ aw kilina jigi k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kanina Charlie ani ka aw kilina o de hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba minnu b'a bolo ni ka olu da aw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 sanba 2025 AES n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger ninnu ka lafasali minisiri olu kɔnɔna Mali furancɛ fanga ɲɛmaa fɛ ni ale fɛnɛ AES ɲɛmaa ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta u nana ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ Kuluba Palais la yɔrɔ min na kumaɲɔgɔnya tɛmɛna AES ka lafasali minisiriw ni AES ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la u ka ɲɔgɔn ye ko hukumu yɛrɛ kɔni kan AES ka lafasali minisiriw bɛna kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni AES ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o y'a sɔrɔ AES ka lafasali minisiriw olu bɛ tile damadɔ ni ɲɔgɔn ye la an ka Bamako kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn ye kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa jamana saba ninnu ɲɔgɔn cɛla la ka min ye lakanako jɛɲɔgɔnyaw ye ka u ka olu renforcer kosɛbɛ walasa ka se ka na ni basigi ye jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kasangani Iran ale ni Israel ka kɛlɛko in an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min an ka Mali jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Iran jamana kɔnɔna na o ko hukumu de kan an ka Mali minisiri min ka cakɛda yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka tungarakɛw ka ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Agata yɛrɛ ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye fo ka taa se an ka tungarakɛw ma minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na a b'a yir'u la k'a fɔ ko Mali autorités ma ɲina u kɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka plan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan plan min kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na ni olu bɛ fɛ ka segin ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na ni o maa ninnu ye cogo min ka se ka u ka lakana sabati Kasangani basigibaliya yɛrɛ kɔni carilen an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Cherif Ousmane Madani Aidara ye ni ale ye diinɛ ɲɛmaaba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil islamique olu fɛnɛ ka ɲɛmaa don ale kɔni ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw farala ɲɔgɔn kan sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 21 sanba 2025 walasa ka se ka dugawu dɔ kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ye cogo min basigi ale ni samiya nata in na ka dugawu yɛrɛ kɔni kɛ o cɛnni dɔ yɛrɛ kɔni kana na bonya min ye samiya nata ye o ka kɛ samiya ɲuman ye a kana na kɛ samiya min bɛna na cɛnni don an ka Mali jamana kɔnɔna na Turki jamana ɲɛmaa ni o ye Recep Erdogan yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 sanba 2025 kuma min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko puissance minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na olu k'u ka fanga yɛrɛ kɔni utiliser walasa ka cessez-le-feu wajibiya Iran ale ni Israel kan ko wa puissance minnu yɛrɛ kɔni binnen don Benjamin Netanyahu n'ale Israel ka premier ministre puissance minnu yɛrɛ kɔni binnen don u ka jɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ Benjamin Netanyahu ka jɔ kɔnɔna na ko o maa ninnu fanga min bɛ u la u ka o fanga ye utiliser ka cessez-le-feu wajibiya Israel kan cogo min moyen orient region kɔnɔna na min ye basigi o kɔni ka se ka na ni yɔrɔ kofɔlen na ko u kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan maaw fagara tiɲɛni kɛra maa dɔw yɛrɛ kɔni jeli bɔnna ka sɔrɔ olu ma foyi kɛ ko puissance occidentale ninnu k'a lajɛ ne ka fɛɛrɛ kɛ ka dankari nin ko in yɛrɛ kɔni na ɲani ko in kana na taga ka bɛɛ lajɛlen bolo da a kana na kɛ ko ye segin kɔ tɛ min na bilen ni kunnafoni bali de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 sanba 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ale fɛnɛ AES ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni audience dɔ di AES n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka lafasali minisiriw ma Kuluba Palais la AES ka lafasali minisiriw kun bɛ tile damadɔ ni ɲɔgɔn ye la an ka Mali jamana kɔnɔna na u kɔni ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de ye coopération bɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la lakanako ta fanfɛla la ka o coopération yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ wa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa menace min bɛ jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni o ye banbati walemaw ka menace ye ka u ka fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin menace in kɛlɛ ka bɔ an ka région kɔnɔna na an ka Mali lafasali minisiri ni o ye général Sadio Kamara
ale kɔni bɛ kuma ni yɔrɔ kofɔlen na. A ka kuma kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye bɛ ka tɛmɛ AES ka lafasali minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba bɛ olu ka o ɲɔgɔn ye in na. Ko ɲɔgɔn ye in kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni ye walasa AES ni o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger olu jamana ɲɛmaaw olu hakilina ye min yɛrɛ kɔni jamana saba ninnu ka lakana ko hukumu kɔnɔna na ka se ka o kow bila sen kan lafasali minisiri ninnu fɛ. Ko wa AES jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ko yeta de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka AES jamana kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati. AES jamana kɔnɔdenw olu ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'u ka intérêt lafasa ale ni ka intérêt nin yɛrɛ kɔni minɛ cogo ɲuman na. Général Sadio Kamara ka kumaw kɔnɔna na a bɛ AES n'o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger olu ye cɛsiri minnu yɛrɛ kɔni kɛ banbaaci wale kɛlɛli la a bɛ u fo u ka o cɛsiri ninnu na kosɛbɛ. Ko o maa ninnu ka cɛsiri yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'o min yɛrɛ kɔni banbaaci wale maaw ka menace u bɛ k'a lajɛ ni ka dankari o ko in na. Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'ale fɛnɛ ye AES ɲɛmaa bɛ wagati min na fɔ ko bi n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin jamana saba ninnu lafasali minisiriw ma. A bɛ lafasali minisiri ninnu encourager kosɛbɛ k'u bɛ ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a laɲini u fɛ u ka o ko yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ. Ko jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka finitigiw opération yɛrɛ kɔni na u bɛ baara kɛ cogo min k'a b'a laɲini u fɛ fɛnɛ u ka finitigi nin ka capacité renforcer tuguni ale ni u ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u k'u ka ko yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ u k'u cɛsiri kosɛbɛ walasa min ye banbaaci wale menace ye ka o ta ka bɔ jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni kuma in bɛ fɛ ka laɲini kelen de kɛ o de ye ko collaboration minnu bɛ tɛmɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la lakanako ale ni lafasaliko hukumu kan k'u ka dɔ fara o collaboration in kan kosɛbɛ. O furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni bɛ laɲini kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ AES jamanaw olu ka finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ k'u se bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka na ni basigi ale ni lakana ye jamana ninnu kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi jamana saba ninnu ka lakana sabatili baara yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn dɔɔni. Lafasali minisiri ninnu yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye b'a yira jamana saba ninnu jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko AES ɲɛmaaw olu kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka fɛn minnu bɛ u kɔni bolo ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa min ye banbaaci wale menace yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin fɛn in kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min basigi ale ni lakana o bɛ se ka sabati jamana saba ninnu kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni hadamadenw n'u bololafɛn ye olu ka lakana fɛnɛ ka se ka sabati. Ka sanga Israel ale ni Iran ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali minisiri min ka cakɛda bɛnnen don an ka tubaarakew ka ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Atayɛrɛ yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2025 communiqué min kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ an ka Mali jamana kɔnɔdenw fo ka taa se an ka tubaarakew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma. Ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ an ka Mali jamana kɔnɔden dɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ Iran jamana kɔnɔna na o de la Musa Atayɛrɛ a bɛ hakilisigi kuma fɔ ni maa ninnu ye communiqué kɔnɔna na a b'a yir'u la k'a fɔ ko min ye Mali autorité ye k'u ma ɲinɛ ni maa ninnu kɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lasigi sen kan walasa an ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ Iran n'olu bɛ fɛ ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min kɛlɛ o kɔni bɛ Iran ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ fɛ ka na ko Mali autorité bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o maa ninnu ka nali yɛrɛ kɔni labɛn. An ka Mali minisiri min ka cakɛda yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka tubaarakew ka ko ɲɛnabɔli ma n'o ye Musa Atayɛrɛ communiqué kɔnɔna na ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko Mali autorité bɛ ka plan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔ plan min kɔnɔna na an ka Mali tunkarake minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na olu laseginni ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni bɛ nin plan kofɔlen in na. Musa Atayɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko Iran ni Israel ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni hukumu kan ko Mali autorité o kɔni bɛ ka ko in tagabolo lajɛ kosɛbɛ ko an ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na a kana k'u ɲɛna k'a fɔ ko Mali autorité ɲinɛna u kɔ ko Mali autorité fɛnɛ bɛ ka an ka o jamana kɔnɔden ninnu ka lahalaya jateminɛ kosɛbɛ ko wa sanga ani wagati Mali autorité olu bɛ kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka lasigiden bɛ Iran jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔn cɛ ni o lasigiden bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tehran de ni o ye Iran faaba de ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali autorité o ye recensement dɔ kɛ fɔlɔ Iran jamana kɔnɔna na o recensement in kɛ kun de walasa ka se k'a dɔn an ka Mali jamana kɔnɔden hakɛ minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na ale ni maa ninnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma o recensement y'a yira k'a fɔ ko an ka ambassade baarakɛla maa 9 olu n'u ka denbayaw bɛɛ sigiyɔrɔ bɛn Tehran ma ni o ye Iran faaba ye kan ka Mali jamana kɔnɔden 20 minnu garisigɛra bourse yɛrɛ kɔnɔna Iran jamana kɔnɔna na olu fɛnɛ bɛ yɔrɔ kofɔlen na o maa ninnu sigiyɔrɔ bɛn Kazvin mara de ma kan ka Mali jamana kɔnɔden maa 100 boyan kɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kuranɛ kalan na Israel jamana kɔnɔna na k'olu n'u ka denbayaw bɛ yen nɔ
ko maa ninnu fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don comme fanfɛla de ma ni nin yɔrɔ kofɔlen bi Iran jamana de kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na Musa Ag Atayera y'a yira k'a fɔ k'a ka kan ale ka hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorités ma ɲina ni maa ninnu kɔ ko wa Iran ni Israël ka kɛlɛko lahalaya ye ale ni an ka jamana kɔnɔdenw bɛ lahalaya min na Iran jamana kɔnɔna na ko Mali autorités bɛ ka o ko yɛrɛ kɔni suivi kosɛbɛ. Ko wa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ ka sigi sen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ni ko yɛrɛ kɔni sera degré dɔ ma an ka Mali autorités u bɛna na fɛɛrɛ latigɛ min ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka olu labɔ Iran jamana kɔnɔna na ni ka u ta ka na n'u ye Mali jamana kɔnɔna na ko wa maa si wajibiyalen tɛ nin ko in na ni e maa min a ka di e de ye ka na Mali jamana kɔnɔna na ko i bɛ na yɛrɛ kɔni diyagoya yɛrɛ kɔni tɛ. Communiqué kɔnɔna na Musa Ag Atayera a bɛ sinsin a kan fɛnɛ ko Mali autorités u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw mana kɛ diɲɛ fan o fan yɛrɛ kɔni ka o maa ninnu ka lakana sabati sanga ani wagati. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka Mali autorités ale ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na ko u ni u bɛ ɲɔgɔn kalama yɛrɛ kɔni wa u bɛ to ɲɔgɔn kalama yɛrɛ kɔni na walasa situation mana kɛ cogo min na yɛrɛ kɔni maa ninnu ka se ka u lakunnafoniya ale ni nali yɛrɛ kɔni ka d'u ye walasa k'u ka lakana sabati ko Mali autorités u b'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o maa ninnu lana Mali jamana kɔnɔna na. O ko hukumu kan fɛnɛ a bɛ laɲini kɛ an ka tunkarakɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na ko Iran jamana kɔnɔna na ni yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko risque ba bɛ yen nɔ ko u ka u yɛrɛ tanga o yɔrɔ ninnu tagali ma ko wa maa ninnu ka to basigi kɔnɔna na wa a bɛ hakilisigi kuma f'u ye k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka lakana sabatili k'o ye an ka Mali autorités ka baara fanba dɔ ye an bɛ wagati min i n'a fɔ ko Musa Ag Atayera ale ka ni communiqué y'a yira na k'a fɔ ko min yɛrɛ ko ni an ka Mali autorités olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ni an ka jamana kɔnɔdenw ye Iran jamana kɔnɔna na a y'a yira na fɛnɛ k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔden i mana kɛ diɲɛ fan o fan yɛrɛ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali autorités hakili b'i la ko wa u ma ɲinɛ i kɔ i ka lakana ko u y'u ka baara fanba dɔ de ye min kɔni an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Iran jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hakilisigi kuma fɔra olu kɔni ɲɛna ko Mali autorités bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni a ka di o maa ninnu ye ka na ko baasi foyi tɛ a la. Ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni daminɛ wagati an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni basigibaliya min fɛnɛ bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni ninnu ye min ye Cherif Ousmane Madani Aidara ni diinɛ ɲɛmaa don an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil islamique ale fɛnɛ ɲɛmaa fɛnɛ don ale kɔni ye duwawuta dɔ labɛn sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2025 an ka Bamakɔ kɔnɔna na duwawuta min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali silamɛdenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka duwawu kɛ jamana ka basigi ale ni lakana sabatili ye. Duwawuta in kɛra sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2025 Bamakɔ misiriba la sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati de ko wa ni duwawuta in yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na silamɛw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ko min ye basigi ko ka o sabati jamana kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi min ye crise sécuritaire ye o kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni ka Cherif Ousmane Madani Aidara ale ye décision ta k'an ka Mali silamɛw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan i ko kɔnɔkulu kelen ni ka ɲɔgɔn dalajɛ Bamakɔ misiriba la walasa ka se ka duwawu kɛ jamana ka basigi ye. Cherif Ousmane Madani Aidara ka welewelekan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ma da Bamakɔ maaw dɔrɔn weleli ma a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔna na région bɛɛ lajɛlen la laɲini don ni maa ninnu fɛ don kofɔlen na bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛ basigi ye Mali jamana kɔnɔna na k'u kana dan basigi ko dɔrɔn ma jamana kɔnɔna na samiya o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka se u ka duwawu fɛnɛ kɛ an ka samiya ɲuman yɛrɛ kɔni kɛ ɲina min ye samiya nata ye a kana na kɛ tiɲɛni samiya ye a ka kɛ samiya ɲuman ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛna nafaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a la ko wa juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2025 juma seli wagati Cherif Ousmane Madani Aidara ale ye duwawu kɛ nin don kofɔlen fɛnɛ na o dugusajɛ fɛnɛ n'o bɛnna sibiri ma juin kalo tile 21 san 2025 a ye silamɛw ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ labɛn Bamakɔ misiriba la walasa ka se ka duwawu ta kɛ tuguni Mali jamana ye u ka duwawu kɔnɔna na u ye laɲini kɛ ko min ye Mali jamana ye basigi min kun bɛ yen nɔ k'o ka segin ka na ko kura ye u ye duwawu fɛnɛ kɛ ko samiya min yɛrɛ kɔni bɛ ka na a ka kɛ samiya nafama ye a ka kɛ samiya ye min kɔnɔna na an kɔni bɛ na an ka nafafɛnw sɔrɔ a la a kana na kɛ samiya tiɲɛni ye i n'a fɔ salon ta in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ne ka na ni ji walankata ye fo ka so caman bi jamana kɔnɔna na Cherif Ousmane Madani Aidara ka kɔrɔfɔ la k'an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni taara u dama kasi an ka o conseil islamique maaw yɛrɛ kɔni ko wa maa ninnu kun bɛ ka u dama kasi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamana ka lakanako lahalaya de ko yɛrɛ de kɔnɔna olu o conseil islamique maaw
ni u ka jamakulu olu kɔni bɛ se ka ko kelen min kɛ o de ye ka dugawu kɛ jamana ye cogo min ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni basigi ale ni lakana ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni bɛn ale ni kelenya o min kun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ka se ka sabati ko kura ye i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na min an ka jamana région imamuw fɛnɛ n'u fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni ni ka dugawu donba kɛ ka ɲɛsin Mali ka basigi ale ni a ka lakanako yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an fɛnɛ bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ k'Ala ka dugawu kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Turki jamana kɔnɔna na Juma tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2025 Turki jamana ɲɛmaa ni o ye Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma Israel ale ni Iran ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kan Turki jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye puissance minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na olu kana na bi Benjamin Netanyahu n'o ye Israel premier ministre ko kana na bi u ka jɔ kɔnɔna na ko puissance ninnu fanga min bɛ u la u ka o fanga in utiliser ka cessez-le-feu wajibiya Iran ni Israel kan ka d'a kan ko dɔ kɛra maa faga ni jeli bɔn yɛrɛ kɔnɔna na Recep Erdogan yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka latigɛ ni ka na ni kɛlɛba ye Iran ni Israel ɲɔgɔn cɛla la yanni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kana na ni tiɲɛni suguya wɛrɛw ye a kana na ni jeli bɔn wɛrɛw ye ka baga civiliw ma ale ni tiɲɛni jugu ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka latigɛ ni ka kɛlɛ in ba jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la yanni ko in kana na juguya kosɛbɛ k'a b'a ɲini diɲɛ puissancew yɛrɛ kɔni fɛ fangaba bɛ minnu yɛrɛ kɔni na u kana na bi Benjamin Netanyahu n'o ye Israel premier ministre u kana na bi u ka jɔ kɔnɔna na o de la puissance ninnu fanga bɛ minnu na a laɲininen don u fɛ fanga min bɛ u la u b'o fanga in yɛrɛ kɔni utiliser ka cessez-le-feu wajibiya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la u kana n'u sigi dɔrɔn ka ko in kɛli lajɛ Turki jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko silamɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kow ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ ko kɛlɛw se ɲɔgɔnmaw ale ni basigibaliya minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ni ka silamɛya jakulu yɛrɛ de kɔni cari diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko ɲɔgɔn faga min bɛ ka kɛ Gaza kɛlɛ min bɛ ka kɛ Iran ale ni Israel ɲɔgɔn cɛ la ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka taa lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛna se yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma ni segin kɔ ti a ko yɛrɛ kɔni na bilen tiɲɛni dɔrɔn de bɛ kɛ ni ka taga ko Iran ni Israel ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kan Israel sanga ale wagati ale bɛ kule la k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko tiɲɛni donna a ka dɔgɔtɔrɔso la ko ka sɔrɔ ko k'a daminɛ Israel ni Gaza ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na a ye frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Gaza ale ka furakɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma o ka ca ni frappe 700 ye Recep Erdogan ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni ye Gaza ta ni ka o k'u ka kɛlɛkɛyɔrɔbaw ye ka u ta kɛ nin yɔrɔ in tiɲɛni dɔrɔn ye ko maa kelen ninnu bɛ tila ka bɔ bi tuguni ko ka n'u jɔ an ma ko crime de guerre ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma min fɔ ni o ye ko crime de guerre a n'u bɛ ka kɛwale minnu kɛ ko ninnu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko maa ninnu filɛ ko maloya yɛrɛ kɔni tɛ u la ka d'a kan u man kan tɛ ka nin kuma in fɔ ka sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka min kɛ Gaza ko o ka jugu yɛrɛ kɔni Recep Erdogan ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nin kuma in fɔ ni ka ɲɛsin Israel de ma ko Israel bɛ ka kuma fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko crime de guerre bɛ ka kɛ a fɛ yen nɔ ko ka sɔrɔ k'a ye min kɛ Gaza k'o ka jugu ni nin bɛɛ ye ko nin y'a kalo 21 kɛwale jugu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Gaza ma ko nin ko in yɛrɛ kɔni ye maloyala ko ba ye wa a bɛ tila ka sinsin a kan kura ko Gaza kɔnɔna na tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ taa aran minɛ dumuni de nɔfɛ ko o jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ t'u jɔ aran na walasa ka se ka dumuni yɛrɛ kɔni sɔrɔ Gaza mara kɔnɔna na ko Israel ka finitigiw bɛ frappe kɛ ne ka ɲɛsin o maa ninnu ma ko nin ye maloyala ko ba yɛrɛ de kɔni ye Turki jamana ɲɛmaa bɛ tila k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn faga min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Gaza ko min ye Benjamin Netanyahu n'a ka gouvernement maaw ye k'olu de nɔ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye ko wa e maa o maa e bɛ ka Israel ka kɛwalew ye ni ka ɲɛsin Gaza maaw ma mais i kɛmɛ ni ka i maa kun yɛrɛ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'i kɛra Israel ka complice de ye a ka nin kɛwale jugu in na ni ka ɲɛsin Gaza maaw ma k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ale Erdogan ale ka se ka i da de ye ka bɔ kuma in na ale kana na kuma ni ka critique kɛ ka ɲɛsin Israel ma ko wa u ma da ale kelen ma u y'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ɲɛsin ale ka gouvernement ma ko nka do kelen da kabini kɛlɛ in daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu m'u dalakan falen u y'a yira sanga ani wagati k'a fɔ ko Israel jo tɛ ko in na ko wa ale Erdogan ni a ka gouvernement maa o maa tɔɲɔnnen don diɲɛ kɔnɔna na sanga ani wagati olu bɛ aw maaw yɛrɛ de kɔni lafasa wa toujours u bɛ kɛ aw yɛrɛ de kɔni ka côté la k'a kɔni b'a laɲini puissancew fɛ fanga bɛ mun na diɲɛ kɔnɔna na
u k'u ka fanga yɛrɛ kɔni utiliser ka wajibiya Israel ni Iran ka jamana fila ninnu ka cessez-le-feu yɛrɛ kɔni bolo la ka d'a kan ko kɛlɛ in bɛ ka taa yɔrɔ min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛna kɛ sababu ye ni ka na ni tiɲɛni jugubaw ye mɔgɔ faga juguw ye ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka faga ka kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko ale bɛ ka siran min yɛrɛ kɔni ɲɛ ko in kana na se degré dɔ ma ni segin kɔ tɛ min yɛrɛ kɔni na ko min ye Moyen-Orient ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko basigibaliya bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a b'a laɲini puissance ninnu fɛ tuguni u kana na bin Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni ka jɔ kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ kɛlɛ ka ban jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan k'ale bɛ ka siran min yɛrɛ kɔni ɲɛ ko in yɛrɛ kɔni tɔ man jan bilen. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.